Foli ani tanni an bɛ o lase Malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. I b'a ye k'a fɔ ko kunun tɛnɛndonya la septembre kalo tile 19 waleya dɔ kɛra Kayi min bɛ tali kɛ. I b'a ye k'a fɔ ko maa sifinnaka 2 bɔɲɔgɔnkɔ olu ni an ka fintigilaka dɔ nana fɔ ɲɔgɔn kɔ. O fɔɲɔgɔnkɔ kɛra sababu ye fo ka taa se o maa 2 taara u yɛrɛ sɔrɔ Kayi sɔrɔsikan kɔnɔna la. A kumaw samanen don version bɛ ka caya walasa ka se ka kunnafoni jɛlen lase aw ma. Ani an balima kunnafonidila dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo Kayi, a tɔgɔ ko Madu Kone. Donc ko in kɛra cogo di? Ale bɛ mun de kalama a ko la? A ka se ka o lase an filɛbagaw ma. Madu, i ni su. An b'a ni su. Madu, wala min kɛra kunun Kayi sɔrɔ. Wala sani i ka don kuma la, i bɛ se ka foli lase Malaki filɛbagaw ma. Donc n bɛ Mali Actu lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn fɛn bɛ a suit, fɛn fɛn b'a aimer, fɛn fɛn b'a partager, fɛn fɛn bɛ information ɲini Mali Actu sanfɛ. A n'a baarakɛbagaw, a ɲɛmɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo. Merci. Ayiwa, wala min kɛra sɔrɔ Kayi nɔ, i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna wa? Ok, sur vers kanto émission na vers 22h, appel commencera ka don 22h kun passera dɔɔni. Mais n y'a to fo n tilala émission na kuma min na n ye weleli kɛ. Weleli kɔnɔna na n sera ka Jagala musique a beatmaker mun bɛ son dilan, artiste ka son dilan, ani manager mun bɛ ka studio gestion kɛ, studio gérant a bɛ f'o ma ko manager. Donc n y'o sɔrɔ fɔlɔ la ka manager de sɔrɔ. A ye n wele k'a fɔ n ɲɛna ko yan'o cɛ fɔlɔ pardon, yan'o cɛ n welela k'a fɔ n ye ko moto dɔ taara cour kɔnɔna na. Donc 22h mɔgɔ min ka moto suɲɛna o n'a fa, o fa de nana ka na fɛn min ye beatmaker ka na o minɛ fɛn min ye studio in dayɛrɛ la. O ye Sorasi de, c'est un capitaine. Un capitaine très connu au niveau du camp militaire Lamine Gueye de Kayi. Donc maintenant a nana ka na beatmaker de minɛ ka taga n'a ye. A tagara ni beatmaker ye, manager fana taara pour que ka taa lajɛ fɛn min qu'est-ce qui va se passer, fɛn mun bɛ yen. O hokumu kɔnɔna na manager yɛrɛ fana minɛna ka fara a kan. Mais u taara minɛli la waati min na, u taara position jumɛn na? U taara mobile la, u camanba de taara wa? Minɛli in kɛra cogo di? Ko 22h wagati u mɔgɔ 3 de nana. Mɔgɔ 3 moto la. Donc u nalen moto la, o y'a yira k'a fɔ cɛ ye beatmaker in wele ko o de minɛ. Maintenant beatmaker ale tun bɛ fɛ ka résister. Manager ko non ko a ka sigi moto kɔfɛ ka taa ko ale yɛrɛ b'u suit quoi. Donc u mɔgɔ 3 de nana. Le capitaine là avec 2 personnes. Mais o y'a yira k'a fɔ ko 2 personnes in na ko a yɛrɛ den dɔ b'a la k'o ye militaire ye. Selon u ye information min fɔ n ɲɛna. Oui. Donc o nana ka n'o ale minɛ ka taga. Donc manager de ye u suit. Manager kɛlen k'u suit. Donc u sera camp kɔnɔ yen. A ye manager yɛrɛ fana minɛ ka fara beatmaker kan. Ka fara beatmaker kan? Au niveau voilà, ka fara beatmaker kan. Donc bi voilà, je ne sais pas ni an bɛ taa au fur et à mesure question na. Continue. Voilà, donc u selen camp kɔnɔ. Fɛnkɛ y'a yira ka o bɛ se camp kɔnɔ wagati min na an bɛ se k'a fɔ 23h wagatiw de tun bɛ yen. 23h moins quelques minutes comme ça. Donc beatmaker ka kuma fɔ la bi n kɛlen k'a lasɔrɔ. A y'a yira k'a fɔ ko u selen ko u taara u lasigi ban de kan. Sosokisɛ cɛra. Ko mais ko a tun bɛ ka pɛrɛn ale kunna kosɛbɛ. A tun bɛ ka ale fa nɛni, a b'ale ba nɛni. A bɛ studio bɛ mɔgɔ min yɛrɛ ka yɔrɔ la k'a b'o fana ba nɛni. Donc k'a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna ko lamaga bi journée kɔnɔ Kayindi kɔnɔna na. Donc hali ni Kayindi bɛ wuli o bɛ wuli de ko moto in k'a bɛ labɔ. Donc u ba nɛni fo ka tɛgɛ ko beatmaker ale yɛrɛ ko tɛgɛ sera ale ma k'a y'ale geren. A ye tɛgɛ d'ale tulo kɔrɔ fo verre m'ale minɛ fo verre binna duguma. Sɔrɔsikɛ de y'o bɛɛ kɛ? Non seulement sɔrɔsikɛ de y'o bɛɛ kɛ.
non seulement à ban ka fan bon courant tigara ya donc on voilà continue kuma mais bi gira yele maro la quoi ok bon courant ban tigara fambe kay fambe fa donc l'hiver bi ko be son ak problème ya donc problème ta la kuma ga mais courant tigara do mo ba famia voilà donc ko famille massa nen kono o sera ma kosobe massa nen sera fana yoro ere kuma o ko parce que kuma chaman fo o ma ka ira ka fo ko comment dire ko yoro yin ko abado ko be na mo juste o akizira parce que ko Bamako kawre do mais jagala musique studio de entreprise de do entreprise de o be to ka mogo black na barala ibita soro beatmaker do bina ale be kalo kelen kɛ dɔw yɛrɛ tɛ kalo sɔrɔ o be segi dɔw yɛrɛ bɛ na donc o be to ka ɲɔgɔn échanger au niveau d'ici studio kɔnɔna na donc ninnu nana a tɛ olu ni surasikɛ den se ɲɔgɔn ma u ni surasikɛ den ye ɲɔgɔn dɔn cogo di surasikɛ den ye rappeur de surasikɛ yɛrɛ tun t'o kalama surasikɛ den ye rappeur de den nana ka son de nɔfɛ donc den nana son nɔfɛ beatmaker ka kuma na ko u mɔgɔ 4 de kun don surasikɛ den u mɔgɔ 4 de nana donc mɔgɔ 4 na mɔgɔ 2 de kun bɛ studio kɔnɔ ani ale beatmaker yɛrɛ tɔ 2 dɔ in de kun bɛ kɛnɛma ko dɔɔni sele 2 min bɛ kɛnɛma olu de nana ka na fɔ olu ye kɔnɔna na studio kɔnɔ ko moto tɛ yen donc maintenant moto in bɛ ta waati min na a y'a sɔrɔ beatmaker yɛrɛ kun bɛ studio kɔnɔna la beatmaker bɛ studio kɔnɔna na ani surasikɛ yɛrɛ den yɛrɛ olu bɛ studio kɔnɔna na maa yɛrɛ nana f'u ɲɛna ko moto taara o ye cɛnin yɛrɛ terikɛ ye o ye cɛnin yɛrɛ ni minnu nana ye cɛnin yɛrɛ ni minnu nana olu de nana studio kɔnɔ ka na fɔ beatmaker ye ko moto ta tu vois donc surasikɛ kɔnɔ nana ka n'u minɛ ten ka taga ka t'u lasigi kan kɔnɔ fo 9h donc depuis 23h pour 9h ni mɔgɔ 2 b'u bolo kan kɔnɔna la fo 9h u b'u bolo kan kɔnɔna na dumuni ma d'u ma ji ma d'u ma siyɔrɔ ma d'u ma parce que u ko k'u sigilen de sira ban sanfɛ sosokisɛ la u kun b'u k'u bolo don u ka fini de kɔnɔ u sigilen don o de taara k'u sɛgɛrɛ ka tila ka menace ta ka ɲɛsin u ma n'o ye Bani Fanini ye Neni ni les injures dugu jɛlen na ko kɛra cogo di sɔgɔmada in na maintenant sɔgɔma 9h ko o y'u ta ka taga n'u ye fo ATT-bugu la fɔlɔ ATT-bugu poste la fɔlɔ apparemment u yɛrɛ t'a kalama k'a fɔ parce que yen commissariat kun bɛ deuxième arrondissement kun bɛ yen donc apparemment u yɛrɛ t'a kalama k'a fɔ ko yɛlɛma kɛra au niveau d'ici au niveau de Kayindi encore parce que yɔrɔ jɔra yɔrɔ rénové la rénovation kɛra u taara u y'u cɛ ka kɛ surasi mobili ni pick-up kɔnɔ ka taga n'u ye fo yen fɔlɔ ka taa sɔrɔ commissariat yɛlɛmana nɔ na donc ka tila ka segin n'u ye ka na Kayindi bada la tugun ka n'u di polisiw ma ka taga donc de 9h fo ka taa se 18h15 comme ça a ma sɔrɔ surasikɛ ma sɔrɔ téléphone na parce que mɔgɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko u neni non seulement u sira kan kɔnɔ u nenina wa tɛgɛ ser'u ma donc polisiw ko ils sont incompétents à la matière donc ko affaire kan ka taa gendarmerie la donc polisiw ye u cɛ u ka fɛngɛ kɛ audition kɛ k'u cɛ ka taga n'u ye gendarmerie la brigade territoriale la bete la donc u tagara ne ye u ko ayi ko fo agent yɛrɛ mun y'u minɛ ko fo agent yɛrɛ de ka taga n'u ye surasikɛ min ye u minɛ sufɛla la o kelen de ka taga n'u ye surasikɛ min y'u minɛ fo sufɛla la ko fo o surasikɛ yɛrɛ de ka taga donc depuis 23h fo ka taa se 18h ma mɔgɔ ninnu bɛ u bolo u ma sunɔgɔ u bɛ sɛgɛn ni ɲani les 2 personnes là les 2 jeunes là donc c'est vers 18h15 wagati dɔ u kɔni kun y'u confier ne yɛrɛ la mɔgɔ ninnu confier ne la ko ne ka taga ne ko komi surasikɛ tɛ ka sɔrɔ donc ko ni surasikɛ sɔrɔla tuma min na k'u bɛ ne wele ko ne n'u bɛ segin ɲɔgɔn fɛ jeune 2 bɛ segin ɲɔgɔn fɛ mais an bɔra commissariat da fɛ dɔrɔn u tilala ka weleli kɛ tugun ko mɔgɔ ninnu ka na ko k'u to commissariat ko ne ka taa ko n'a kɛra cogo min na ko n bɛ wele bon an nana ye k'a fɔ ko 17h bɛ ka tɛmɛ 18h moins bɛ ka se n ko ni an ma solution ɲini mɔgɔ ninnu laban bɛna si polisiw la donc an taara yen
u tilala k'a fɔ an ɲɛna tugun ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u ma se ka sɔrɔsikɛ sɔrɔ donc ko mɔgɔ ninnu bɛ si ye komi ko officier de don ni officier nana ni mɔgɔ ye ko n'i y'o bila ten ko vraiment ne jigi misɛnyara quoi franchement sans te mentir ne jigi misɛnyara o kuma fɔli la ko officier de don donc bon agent dɔ de y'a fɔ an ɲɛna kɔnɔna na yen ko c'est un officier commissariat yɛrɛ kɔnɔna na ko c'est un officier qui a amené ces gens là donc ko officier tɛ se ka na ni mɔgɔ ye ten ko o bila ten k'a sɔrɔ officier yɛrɛ ko sinon k'a bɛ fɔ ko olu bɛ se ka jalaki cogo dɔ la quoi pendant que olu yɛrɛ bɛ ka weleli kɛ appel tɛ ta pendant que olu yɛrɛ bɛ ka weleli kɛ commissaire yɛrɛ bɛ officier fɛn welela mais a tɛ ka appel ta a tɛ sɔrɔ téléphone bɛ ka sonné a bɛ ka sonné walima a fagalen de kun don bon a ka kuma na a y'a fɔ k'ale y'a wele k'a kun tɛ k'a sɔrɔ donc o kɔrɔ il était injoignable. Ok. Donc maintenant, on en a proposé, comme nous sommes des personnalités connues, je suis responsable d'une association connue, je suis responsable d'une radio, donc je suis une personnalité connue, nous quoi, ou confier en a. Donc maintenant, à Koko Abuka Irachi Wele. Donc, comme on a fait beaucoup, oui, c'est ça. Ko o bɛna mobili bila ka na k'u ye sɔrɔsikɛ sɔrɔ ko sɔrɔsikɛ ninnu bɛna mobili bila ka na donc k'u bɛ taga n'u ye quoi donc k'u bɛ taga n'u ye ko n bɛ se k'u suivre donc an y'u suivre comme ça ka taga brigade territoriale la donc an sera yen an y'a sɔrɔ sɔrɔsikɛ yɛrɛ bɛ yen donc sɔrɔsikɛ a donna kɔni ka fɛn fɛn fɔ kɔnɔna na an t'o kalama. En train de se faire brigade généralement fait déjà. Ah oui. Maintenant, surasikɛ yɛrɛ officier a yɛrɛ bɔlen a nani jɔ anw kɛrɛfɛ. A ye kuma min fɔ o de ye ko mototigi ko o yɛrɛ ko ka ko bila. Ko mototigi yɛrɛ ko ka ko bila a yɛrɛ bɛ ka mun fɔ an ɲɛna dɛ ko mototigi ko ka ko affaire bila. Donc o kɔrɔ ye ale yɛrɛ bien wa. Bon kuma kɔnɔna na yɛrɛ la k'a fɔ ko mototigi ye a denmuso dɔ de o de ye moto san dɔgɔnin ye. Awɔ. Donc anw dabali bannen don parce que ale a bɛ ko fɔ i den ka moto tununa e ye mɔgɔ minɛ k'a datugu plainte ma kɛ foyi parce que jusqu'à présent ne bɛ bɔ yen wagati min na o kɛra k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ ka moto tununa olu ma se gendarmerie la fɔlɔ. N'o y'a denw ye parce que gendarme ko fo k'a denw yɛrɛ fana ka na k'u k'u lamɛn. Donc ne tun bɛ bɔ yen wagati min na o kɛra k'a sɔrɔ jusqu'à présent den ninnu ma na mais ale kɛlen ka kuma kɛ ka taga ne bɔra yen 19h comme ça 19h passé n bɔra yen 19h passé o y'a sɔrɔ a denw ma na fɔlɔ. Yalima a y'a essayer ka autorité dɔw ye informer nin situation na min tɛ gendarmerie niveau ye wa. Non bon n t'o kunnafoni kalama mais n bɛ mun dɔn o de ye a ye nin kɛ en tout cas normalement autorité compétente ni matière là ça c'est la gendarmerie. Donc maintenant a y'u minɛ ka taa n'u ye polisiw la gendarmerie ye demande kɛ polisiw tagalen ni jeune fila ye gendarmerie ko non ko fo cɛ yɛrɛ de ka taga n'u ye donc ça veut dire que la gendarmerie n'avait pas été informée. Mais beatmaker ani manager olu bɛ baara la structure min na o ɲɛmɔgɔ fana ma kuma wa. Bon structure n'o ye Jagala musique o ɲɛmɔgɔ o ye allo n tulo b'i la wa. Voilà structure in fɛngɛ o bɔra ka message yɛrɛ ci ma sa k'u ye manager k'u y'o datugu. Donc o message de nana écran sanfɛ k'u ye manager datugu. K'a datugu wa. Oui beatmaker de y'o message ci ma sisan qu'ils ont enfermé le manager. Gendarmerie la quoi. Ko il faut que k'an ka na quoi oui a bɛ ka o message ci c'est à dire mɔgɔ ninnu bɛ ka datugu mun na ko de ko parce que ko Bamakɔkaw de don. Or que Jagala musique c'est une entreprise connue. Donc a bɛ ko fɔ sisan Madu. Oui. Donc comme urgence yɛrɛ ci ma parce que message ci ma sisan ka fɔ ko mɔgɔ kelen datugura u la donc apparemment o mɔgɔ kelenba bɛ sɔrɔ i la.
Je pense que ambe interview amba a écouter follow ikase kata yeno mo mimbile kase kata o nyanabo et c'est que sur chini na kala tuko na amna kala segima ka affaire insuti ka ala jetuguni nala voilà donc qui va mana voilà chini amla ka segima il y a même pas de problème. OK, merci beaucoup. Merci. Voilà ambe madu kone ambe afoko sobe kuna fundila don abe barake radio sola radio dola kai kuna fundila don ma chesile no kosobe aye kibara min fo parce que an tora kuma la kurantigɛ nana u ka a bɛ yɔrɔ min na kurantigɛ de sera nɔ kai ni waati in na donc dibi donna nka n b'a a jigiya k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ caman faamuya ka kuma la o de ye k'a fɔ ko surɔ fɛn min ye 22h waati ye i b'a ye k'a fɔ ko sɔrɔsikɛ dɔ ale den o ye dɔnkilidala ye rappeur don ale taara a ka dɔnkili sɔn a tora o de dilan jagila misiki jabala min bɛ Kayi ale taara a ka misiki de dilan yen nɔ donc misiki dilannen kɔfɛ a taara k'a bɛ taa o nɔfɛ a tatɔ a n'a jɛɲɔgɔn a teri 4 taara ɲɔgɔn fɛ u taalen ɲɔgɔn fɛ u ye moto jɔ u donna kɔnɔna la kɔfɛ kelen bɔra o tila ka segin ka na fɔ ko moto tɛ yen o bɛ fɔ waati min na o y'a sɔrɔ beatmaker ani sɔrɔsikɛ yɛrɛ denkɛ olu yɛrɛ bɛɛ tun bɛ salle kelen kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ k'olu bɔlen kɔfɛ la o kibaruya selen sɔrɔsikɛ yɛrɛ tulo la k'a fɔ ko moto suyɛnna nin yɔrɔ masina in na olu fɛnɛ nana u mɔgɔ 3 u nana moto la ka na fɛn min ye beatmaker ye ka na o ta ka taa ni o ye Kayi kan kɔnɔna la donc u taalen yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye manager ye ni ale fɛnɛ beatmaker fɛnɛ ka ɲɛmɔgɔ ye structure la o fɛnɛ wulila k'a bɛ taa ka taa a lajɛ kibaruya min bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko o taalen kɔfɛ u y'o fɛnɛ minɛ ka o fara beatmaker kan donc depuis surɔ 23h waati la fo ka taa si u bolo yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko 9h waati la u y'u ta mobili la ka taa n'u ye fɛn min ye Kayi 2e arrondissement ka taa u bila yen nɔ donc ka taa o 9h fɛnɛ la fo ka taa se wulafɛla 18h ma i b'a ye sɔrɔsikɛ min kɛra sababu ka ninnu minɛ ka taa n'u ye kan kɔnɔ ka tila ka bɔ n'u ye kan kɔnɔ ka taa n'u ye 2e arrondissement na Kayi a yɛrɛ welela ka dɛsɛ 2e ɲɛmɔgɔw fɛ u ma se k'a lasɔrɔ donc o de kɔfɛ a fɔra ko maa 2 ninnu u bɛ kalifa Madu Konate la n'ale ye kunnafonidila ye ale n'u ka taa ni mago jɔr'u la u b'u wele u ka se ka segin ka na u bɔra poliso da fɛ i n'a fɔ Madu y'a fɔ cogo min na ka dɔɔni kɛ u welela k'a fɔ k'u ka segin ka na ko a fɔra k'u ka taa gendarmerie la parce que ko sɔrɔsikɛ k'a seginna ka na k'a bɛ gendarmerie la o hukumu de kɔnɔna la u taara ɲɔgɔn sɔrɔ gendarmerie la donc kuma dɔw fɔra yen nɔ sini a bɛna o perepelatigɛw kɛ mais sisan an n'a tora kuma la sisan fɛn min ye beatmaker ye o ye message sɛbɛn k'a ci a ma k'a fɔ ko fɛn min ye manager ye ni o ye jagɛla misiki jabala min bɛ Kayi o manager i b'a ye k'a fɔ ko o datugura Kayi gendarmerie la donc comme message cira a ma parce que ale bɛ ka affaire suit kosɛbɛ u mago bɛ a la nin waati na o de y'a to an ye interview écouter fɔlɔ a ka taa lamɛnni kɛ a bɛ se ka min kɛ a ko la a ka se ka taa u kɛrɛfɛ yen nɔ mais sini n'Ala sɔnna ma an bɛ segin ka nin interview kelen kɛ nka n bɛ fɛ ka min fɔ ka da a kan Madu Kone ale y'a fɔ cogo min na ni a kɛra ten cogo la i b'a ye k'a fɔ ko majɛngɛ belebeleba bɛ a kɔnɔna la parce que jamana kɔnɔna la finitigilakaw ka ca mais finitigilaka bɛɛ ni a ka mission préciselen don par exemple unité d'enquête ni o ye kojugu mana kɛ walima waleya dɔw mana kɛ sɛgɛsɛgɛliw minnu ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛliw ma o ye i n'a fɔ polisiso i n'a fɔ gendarmerie olu ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛlikow ma ka kiiri tigilamɔgɔw la kunnafoni donc i b'a ye k'a fɔ ko nin à la matière nin fɔsɔn mana kɛ plainte de tun bɛ taa don fɔlɔ k'a fɔ moto suyɛnna nin yɔrɔ masina la an sɛgɛsɛgɛlen don nin ma masinaw la donc fɛn min ye gendarmerie ye walima polisiso olu de bɛ wulikajɔ sabati ka taa sɛgɛsɛgɛli la sur le terrain o sɛgɛsɛgɛli ni a b'a kun bɔ interpellation ka kɛ u bɛ interpellation kɛ ka taa ni o ye unité d'enquête la ni a b'a kun bɔ a tigilamɔgɔw ka si yen nɔ walasa sɛgɛsɛgɛliw ka se ka nɔbɔ kosɛbɛ a tigilamɔgɔw bɛ si u bolo o délai tɛ tɛmɛ 72 heures kan si j'ai bonne mémoire o délai tɛ tɛmɛ o kan mais k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye sɔrɔsi ye Brever i b'a ye k'a fɔ ko ale ka mission o ni unité d'enquête ka mission tɛ kelen ye hali sɔrɔsikɛ ni fɛn kɛr'i la fɛn min ma bɛn i ma i ka damakasi yɔrɔ bɛ yen nɔ i bɛ se ka taa gendarmerie la ka taa i damakasi ka convocation tigɛ ka ta ka maa sɛgɛrɛ maa min ye waleya ta k'a kɛ i la donc enquêtew bɛ kɛ a ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko Kayi nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw bɛ kɛ an bɔra caman kalama mais min kɛra laban laban ye n'o o ma mɛn kosɛbɛ o kɛra IBK tile kɔnɔna la bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko finitigilaka dɔ ale ka waleya cɛjugu kɛra sababu ye ka sifinnaka dɔ bɔnɛ a nin na o kɛra sababu ye Kayi ka wulila kosɛbɛ
ka wulikajɔw boloda ka Kayi ɲagami kosɛbɛ parce que mɔgɔw tɔɔrɔ la tɔɔrɔ in sɔrɔla jumɛn de fana senfɛ m'o fɔ maaw ɲɛna bi ka maaw hakili jigin i b'a ye k'a fɔ ko finitigilaka de fana tun bɛ yen nɔ min ni o ka tɔɔrɔya kun bonyara population kan kosɛbɛ tuma bɛɛ a ka degun n'a ka tɔɔrɔ kun bɛ bonya population kan kosɛbɛ a bɛ kɛ maaw la maaw b'a ye maaw b'a mɛn maaw bɛ bɔ a kalama a bɛ maaw tɔɔrɔ maaw b'u muɲu a kan parce que maaw bɛ fɛ ka sariya bonya maaw caman bɛ siran caman bɛ i da de mais i b'a ye nin ko kɛra don min na kunnafoni carilen k'a fɔ ko finitigilaka dɔ ye fagali kɛ i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ bɔra o y'a sɔrɔ bɛɛ ta kurulen bɛ a kɔnɔna la an yɛrɛ bolo ni nana a waleyaw kɛra ka tɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ notamment Kayi premier responsable olu fana bɛ wulikajɔw sabati walasa nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw kana se ka dafa fila la ka cɛsiriw kɛ kosɛbɛ mais ka a ye k'a fɔ ko finitigilaka notamment Sɔrɔsi o ka taa mɔgɔ minɛ ka taa o bila kan kɔnɔna la contre son gré k'o la si a bolo yen nɔ gɛlɛya fɔsɔn bɛɛ cɛla yen nɔ i b'a ye k'a fɔ k'o ye waleya min ni a cɛ man ɲi an bɛ contexte min na an bɛ don min na an ka jamana kɔnɔna la parce que wulikajɔw sabatilen don kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ cogo di an bɛ lakanabaliya gɛlɛya min kɔnɔna la population a n'a ka finitigilakaw u ka se ka da ɲɔgɔn na u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la nka ni a nana kɛ ko n'a ɲɔgɔnna waleyaw bɛ kɛ i b'a ye k'a bɛna ni sigasira ye maaw b'u bolo don u yɛrɛ kɔnɔ a bɛna kɛ jamana de la donc ni interview in an y'a écouter parce que ci cunna Madu Kone kan affaire min ni an tun b'a kuma la sisan nka a bɛ taa a bɛ lamɛnni kɛ a bɛ jateminɛ kɛ min mana bɔ a la ni Ala sɔnna a ma sini ne ani Madu Kone an bɛ segin aw ma ka a kunnafoni bɛrɛbɛrɛ k'a daw tigɛ an ni ce aw ka kulumajɔ la